أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم foli ani tanni ani wala yimando ante sayanti nyine flebaga chema ani musuma malikono maliko kan fenfe sigileno wati na ki nyebe zigri plusma numéro 1 de l'actualité musulman ado kanga foli kerengerane be iye ka fe bismillah idanga na idanse aga émission mandika no yiri kene émission ya ka balma kena dinga fe sila gawlu jay ni belebele jake ñoo fe professeur Maka Sisi afoko mor dem sanuka do jabi suke ni ala sonama anda bla dagri ndala bible ara nyamala chogomina amanga zigri plus studio bele bayim gono daga bana bayim gono na ala sonama muriya assalamu alaikum ama fo wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni askliya nga yiri keneka ko soba commentaire tna kale ka bli anno yelendo yana nga do nga tem ngone be fulli kan boma ama fa allahumma salli ala sayyidina muhammadur rafihu darajatil wadud ajahila lusum qashu allah folo silambi fuki wal mano o ko fa be zikir prisi promoteur amba fo amba barakena jalambe fo o ko fe andi son jalambe bi parce que bien chien folo yi amena émission sigi ni gabdanga yiri kenema kerengena ma zikir prisi yere studio konnana et puis kabe kaloma kalomi sungoloma kaloy donc ni son jafla mumba bolubi alhamdulillah nala sona horge bela dilega foli lamne mali kono mali koka bamano wote boya bi mande boya masigi bi mande teriye ma yere kana ke waray foli belelo be seyga di irama ala bitemu aka girindoni anafaka bu ina fo yere bora ka fo chogomina ni anga émission fola studio belebele ngona ya donc mi fe ga boni felo de bi siri tigalala min techi atayi yo ka arma dembe ko ka bu ka siri la kerengere na yiri do kan yiri mi nabe soro en fait ama wole ko turuba bismillah alhamdulillah sila jaranye siri folo mi ni ngali ke mundo parce que dongo do femba do don andambi makala sigatala sila ibado dumini dungo kele est-ce que bi mafa fiyo ka dumini dumbi nye dumini ke shininta dumini ke saka ke tukuna shinintanya obituka mna nyana maya kono fendo de bi dani konona mumbi adama dia konona na donba c'est-à-dire donba ka fara kunfika wati be ikanga tanga segin ka akola parce que les femi abi ma suidi ikanya na maya kono wana isoriga kola abiga ko chaman chinchin okay o dani yere toyai o da jumayi o gelema do esiri bo o siri fana don bo ye siri kla kata kla ro bulu fara sabanyo o siri la arabu yera ko siri de ma ko akdu ni ya hindu bo abibe kemen bi wala nanima don bo kulubala ko sbe ni ko akdu abibe keme ani bi wala ani nanima bo ala to ko e bi kono ton kono to ala to ko mfana bibe kemen bi wala nanima ni ya fla fra nyongo be hayu kayum de ya hayu ya kayum hayu ko ko masamu nyana malindo kayum ko ko masamu jombe nai ayere wa jombe na ka danfen be hayu mu nyana malindo kayum mu jombe na ayere wa jombe na ka danfen be do okoro femi siri ni siri hindu seraka benima okoro siri e fendo de femu be wati be abitanga siginga mola madama ni seraka kokama madama ni seraka kumbe o siri la abulu fara ka cha okay sila isigile ba faki data ko la ka sore da bala de isigile iba fo kone mogote kola kone dante dongola ntenga ko nyenyini dalu ko era tichen o tigila mogo budi ka jena tige tien askibe Allah parce que aller dans ta kola et puis aller tiwuli ka ko nyini do o wale siri ka ko banka mogo sa siri emi siri e femu bi se ka do mogo ni ga herece Allah akbar tadi dakunya kelen ko femu bi se ka do mogo ni ga here do che do ni fe sera ka do mogo ni ga herece donc ni here boray toro dono de bina sigatala o juma sa sila siri klale me qualité damadoni a qualité folo o yi siri kodai abu fo mako salabu o may no ye mwali mori yara sore mo go sar Allahu akbar o mori fana mina ko ay ko dugu moru yara bana bela jali ni mori yara sira salabu yoroma ay mori a kainta mori a bana Allahu o mori mu yara be salabu kono mori ga bonde tari yara siri mori ga na ko de na bola bon siri dan salabu yi salabu ti do yare salabu ye ka adama de ka fitness
ne yɛrɛ ma sira fɛn ye diɲɛ kɔnɔ siri bɛɛ la ka tɛmɛ ale kan salabu parce que salabu ye min n'u y'i ka fitinɛ sa n'i y'a mɛn a bɛ na o y'a yera de n'a ma ye dun nacogo t'a la n'i y'a mɛn n ye dɔ nana f'i ɲɛna ko n ka cɛ komi e tilala kalan na i ka diplôme b'i bolo bon ne y'a mɛn ko yan yɔrɔ in na k'u bɛ ka recrutement dɔ kɛ dɛ i wulila i taara yen recrutement yɔrɔ la i ma ta o y'a ye a mɛnna mais n'i yɛrɛ m'a mɛn voilà n'i m'a mɛn yɛrɛ ko recrutement bɛ ka kɛ min donc salabu bɛ na n'a ye a ti na di c'est à dire chance yɛrɛ de ti na e ma jango ko ka chance yɛrɛ kɛ fɔlɔ n'a fɔ n'i y'i don so kɔnɔ k'i da sɔgɔ wa k'i don so kɔnɔ k'i da sɔgɔ i yɛrɛ ti hɛrɛ ye fiyewu hɛrɛ ti na hɛrɛ ti ni salabu sera mɔgɔ ma hakɛ dɔ la sisan sila hali n'a sɔrɔ ne ko i ma n ko e ka na dɔrɔn k'a fɔ ɲɛna ko ko karamɔgɔ n'i ma ɲa ma nin kalo sa in na problème dɔ bɛ n da la 5000 juru donna dɛ n bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ ne yɛrɛ fɔlɔ k'a fɛ ma ko n sɔnna n bɛna 5000 d'i ma n'a sɔrɔ ne kan ka 500 sɔrɔ sini de fait que ne ye nɔnɔ laminɛ e ma e ka salabu bɛ sini kan ne ko 500 sɔrɔ tuguni bɛ problème dɔ bɛ taa don la Allahu akbar c'est à dire i b'a ye salabu de b'o kɛ mɔgɔ la salabu ye fɛn dɔ ye hali ni maa min ko k'a b'i dɛmɛ o yɛrɛ bɛ taa dingɛ kɔnɔ salabu Allahu akbar c'est à dire ni mɔgɔ dɔ ko k'a bɛ e yɛrɛ dɛmɛ n'o ma farati o yɛrɛ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ a gongan kɔnɔ bon o kama siri kɔdan da ye salabu ye n'i sera o ma bon dalu dɔw fana de bɛ yen o tɛ dalu bɛ yɛrɛ dalu dɔw de bɛ yen minnu bɛ se ka mɔgɔ ta ka bɔ o kɔnɔ bon n'i y'an ka mori kamalen da bi moriya la n'i ye mori da 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ mori 70 bɛɛ caman bɛ salabu yɛrɛ kɔnɔ i tɛ se ka ala tɔgɔ baara o e tɛ se ka ala tɔgɔ baara fiyewu parce que i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔ dɔ ko e ma ko nin ala tɔgɔ kɛ n ye i b'a fɔ a ma mɛn mais e yɛrɛ b'i da ka sunɔgɔ i tɛ se ka wolo tigɛ bon salabu de b'o kɛ dalu ɲuman bɛ kɛ mori kamalen bolo mais a tɛ se k'a baara dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ala tɔgɔ yɛrɛ nasi sɛbɛn k'a ban n'u ko u b'a kɛ u tɛ se bon o salabu n'o sera mɔgɔ ma hali n'a sɔrɔ commerçant mun bɛ yen k'a bɛ commerce kɛ i bɛ a bɛ na karamɔgɔ dɔ fɛ yen karamɔgɔ bɛ daga ta k'a d'a ma ko nin ta n'i bɛ nin ko nin bɛ siri tigɛ nin bɛ ko dɔ kɛ n'a ye bin sini kɛ daga ye tile 7 a b'a fɔ cɛ nin ko in yɛrɛ a ka nin bila n tɛ ka fɛ a tɛ se k'a labɔ bon salabu bɛ o kɛ mɔgɔ la parce que i b'a ye ni salabu kɛli kan e bɛna daga mun ko i bɛ taa sɔrɔ n'e kun ye daga in ko daga in bɛ siri wuli ka b'i kan mais de fait que i bɛ tile 1 k'a la i bɛ tile 2 k'a la dɔrɔn i b'a ye siritigɛla na siri minnu kɛra i kama jinɛ setanɛ dɔw de fana b'olu kɔnɔ jinɛ setanɛ minnu bɛ yen parce que i b'a ye siri yɛrɛ bɛ o fila setanɛ ani ibilisa a b'o fila dɔrɔn de bolo o setanɛ ni ibilisa setanɛ tɛ foyi ye setanɛ ye jinɛ kafiru de ye c'est à dire jinɛ minnu bɛ yen nɔ n'u ma sɔn kafiriya la a bɛ fɔ olu ma ko el setan ibilisa o y'an bɛ ibilisa mun dɔn ale fana denw bɛ yen minnu fana bɛ baara kɛ ibilisa ka yamaru kɔnɔ i m'a n'i taara muru fɛ yen sa ko ko nin cɛ den ni muso in ka di karamɔgɔ nana u kɔ don ɲɔgɔn ma u kana ɲɔgɔn kan fɔ fiyewu i b'a ye n'a y'a ka kawatimu ci i bɛ taa sɔrɔ ibilisa ani setanɛ a b'olu fila de fara ɲɔgɔn kan ko in baara kɛli la an b'o fɛn fila bɛɛ kɛ kelen ye ayi o tɛ kelen ye dɛ setanɛ b'a d'a ma ibilisa bɛ yen nɔ setanɛ ye jinɛ minnu kafiriya la a bɛ fɔ olu ma ko el setan c'est à dire minnu ye setanɛw bɛ yen nɔ maintenant ibilisa o le an bɛ ibilisa kelen mun dɔn o de ye o ibilisa ye ibilisa setanɛ ibilisa ka girin ni setanɛ ye u bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ ibilisa bɛ se ka setanɛw yamaruya i n'a fɔ setanɛw ni ibilisa bɛ se ka jɛ ka ko dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa dabali o dabali n'a bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ boli olu de ka baara olu de b'o ko in n'i y'o ala wele quoi sɔn u ka charte ma i b'a ye olu de b'o ko in ɲɛnamaya par exemple sisan jinɛ kafiri dɔ bɛ yen sisan dɔ bɛ se k'e tɔgɔ dɔn e ye an ka baarakɛyɔrɔ ɲɛmaa dɔ ye walima e nana i ka entreprise dɔ dayɛlɛ walima e nana i ka bitigi dɔ dayɛlɛ sisan dɔ bɛ taa karamɔgɔkɛ dɔ fɛ yen dɔrɔn karamɔgɔkɛ in bɛ se ka bali ka jinɛ setanɛ den tɔgɔ dɔ ta ten ka se ka ala deli baara dɔ kɛ k'o ban ka t'o sɛbɛnden don ye bon tant que o sɛbɛnden donni bɛ yen o setanɛ den de b'a ka ala wele kɛ sa pour que o ko in kana se ka marcher wa o ko tɛ marcher fiyewu bon i b'a ye sisan fo i ka se karamɔgɔw ma minnu fana bɛ ismul nuraniya dɔn n'olu sera k'o kɛ olu bɛ taa don jinɛ setanɛ ninnu na dabali bɛ tiɲɛ ka bɔ yen o de kama i m'a ye ala tɔgɔbaw la an bɛ siritigɛlan gɛlɛn dɔw ta k'u dilan ka di mɔgɔw ma o siritigɛlanw u bɛ yiri la minnu tɛ yɛlɛma i n'a fɔ u bɛ kɔrɔnɛ haya la minnu tɛ yɛlɛma i n'a fɔ u bɛ laturu la cogoya min na minnu tɛ yɛlɛma mais i da magara yiri ma n'o ye toroba ye sila bon n'i i da magara bolo ninnu na sira min na o y'a siritigɛ safinɛ ye sinon toroba ye kabako yiri dɛ n'a ka di a fɔ ko jinɛ yiri don yɛrɛ jinɛ yiri sila ni muso bɛ yen ni kunnafɛn b'a la sisan a ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ c'est à dire a donna karamɔgɔ ka ala deli baara bɛɛ kɛra ka d'a ma ɲɛma sɔrɔ a la ni safinɛ den kelen nɔnɔ d'a ma toroba safinɛ a den kelen nɔnɔ d'a ma n'a ye tile 9 k'o la a banna
ani jinɛ shitane ti ɲɔgɔn ani jinɛ shitane ti ɲɔgɔn parce que jinɛ fana ni ala sɔnna don na an bɛna babu dɔ sigi ni fana kan jinɛ fana kabila caman de b'u la jinɛ shitane mun bɛ tugu musow kɔ fo an b'a ye u bɛ mɔgɔw bin ani jinɛw bɛ don ni ko min ani jinɛ minnu fana bɛ yen nɔ minnu tugulen bɛ i mɔkɛw n'i mamusow kɔ n'u bɛ aw ka bonda la tɛ kelen ye dɛ fo ka nin fana walawala parce que ni fili bɛ mɔgɔ caman na n'i taara karamɔgɔ dɔ fɛ n'u ye filɛli kɛ i m'a ye n'i taara mɔgɔ fɛ n'u ye laturu dɔ kunnafɛn b'i la donc don dɔ la an bɛna débat sigi a kan mais n bɛ fɛ ka faamu n'u fiyɛ la jinɛ minnu ye jinɛ setanɛw ye olu minnu bɛ tugu muso dɔw kɔrɔ k'u ka furuko gɛlɛya denko a bɛ se ka i ka denko fana gɛlɛya a bɛ se ka don dɔw yɛrɛ n'u ka garijɛgɛ tiɲɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ sa jinɛ kafiri dɔ bɛ yen nɔfɛ sisan jinɛ in b'a dɔn k'a fɔ nin n'a ye nin baara in sɔrɔ o bɛna kɛ sababu ye a bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ i bɛna bɔ ale ka ko kɔnɔ donc ale dun bɛ e nɔfɛ jinɛ bɛ se ka ko dɔ kɛ k'o ko in bali o se bɛ jinɛ ye o e bɛ muso dɔ nɔfɛ e b'a dɔn muso in kɔni ani ni cɛ min ɲɔgɔn fɛ e bɛ taa exemple baarayɔrɔ dɔ fɛ u bɛ taa ni kɔni wuli ni ɲɔgɔn cɛ tasuma wuli ni ɲɔgɔn cɛ aw e yɛrɛ y'a dabali ne sera ka kariya ko o dɔn k'o kɛ ou bien e sera e yɛrɛ y'a dɔn nin ye ka patron dɔ ye ou bien nin baara in ka di e la e yɛrɛ bɛ taa ko dɔ kɛ pour que k'o patron minɛ pour que a bɛ se k'i ta bon jinɛ fana bɛ se ka ala tɔgɔ mun b'a bolo a bɛ se ka ala wele n'a ka ala dugulen tɔgɔ ye pour que k'e ka hɛrɛ ko dɔ bali tant que n'o b'ale arrange donc o kama i m'a ye an ka muso caman bɛ yen u ka denko bɛ gɛlɛya jinɛ setanɛ de don u ka furuko bɛ gɛlɛya jinɛ setanɛ de don bon dalu minnu ka kala o dɔ la o ye toroba bulu ye toroba filɛ nin ye n'i y'a di muso ma tile 9 ko de don safinɛ in dilan fɛn ka ca kojugu mais an tɛ se k'an da maga bɛɛ la parce que émission don mɔgɔw bɛ lamɛnni la waati la kow fana don sila n'i ye nin safinɛ sɔrɔ n'i y'a di muso ma ni kunnafɛn jugu b'a la n'a y'a ko a kana furu ala wele yɛrɛ kɛ karamɔgɔ fɛ ala sɔnna quoi parce que ni kunnafɛn sera ka bɔ yen muso ka ko la i bɛ taa sɔrɔ ko o ko bɛ ka na ni ko blocage o bɛɛ bɛ bɔ yen o ye kelen siri bɛ se hakɛ dɔ ma hali ni mɔgɔ yɛrɛ dun ta y'a tɛ se ka kɛ siri b'o kɛ parce que ni siri ye garijɛgɛ minɛ i b'a ye e yɛrɛ ka ko foyi ti ɲɛ parce que siri mana bonya mɔgɔ kan i bɛ taa sɔrɔ i b'a ye mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ ko olu yɛrɛ mana nafolo sɔrɔ ko a nafolo bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ a tɛ baasi a bɛ dépasser bon o mun filɛ nin ye siri b'a kɛ c'est-à-dire siri b'a kɛ o ye kelen dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu ka tɔbiya yɛrɛ b'a kɛ tɔbu parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ ka nata ni nata hamu na ye sisan ala ye da ji ni tasuma ni fiɲɛ ni bɔgɔ o nata hamu na lolo dɔ bɛ yen n'i taara bɛn o ma i bɛ sɔrɔ o tigi hali n'i ye miliyɔn kalifa a b'a yɛrɛ kɛ c'est-à-dire i mana diɲɛ wari ɲɛ ale la a b'a yɛrɛ kɛ bon mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ n'ale ka tɔbu bɛnna hakɛ dɔ ma ala wele tɛ foyi tɛ hali n'i ye diɲɛ nafolo bɛɛ d'a ma a b'a mara mais juguya yɛrɛ ye fɛn dɔ ye ni juguya bonyana mɔgɔ kan est-ce que la ne bɛ fɛ ka ala wele kɛ k'e garijɛgɛ tiɲɛ e bɛ ala wele de kɛ fɔlɔ kɛ bolola ni garijɛgɛ tiɲɛna wari tɛ se ka mara o parce que ni garijɛgɛ tiɲɛ wari ka marabaliya ye kungo de ye o waati bɛɛ ni problème dɔ bɛ ka na cun e b'a fɔ k'i bɛ 2000 mara bi sini y'a mara sini kɛnɛ i ye dɔ mara e b'a ye ni 1000 ko problème taara tu i kan 6000 mun ni kun y'o mara i b'o ta ka tila ka taa juru ta tuguni ka fara a kan donc e tɛ taa e se ka mara kɛ i bɛ taa fɛn wɛrɛ de fara a kan donc ce qui veut dire que juguya siri bɛ se k'o kɛ mɔgɔ la maintenant ni toroba safinɛ mun y'a diya n ye safinɛ fɔlɔ a bɛ siri wuli ka bɔ adamaden kan ni siri wulila ka bɔ mɔgɔ kan a bɛ mɔgɔ ka kɛnɛ ci a ka ca ala fɛ ala tɔgɔ an ka moriya yɛrɛ bɔ a la fiyewu ala ye adamaden da ala ye se dɔ d'i ma ye kodɔn dɔ d'i ma c'est à dire ala ma maa si da k'i bila cogoya dɔ kan mais i b'a dɔn ni siri donna mɔgɔ la siri de bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ lankolon ye siri de bɛ se ka mɔgɔ to i yɛrɛ kalanna walima ni compétence in b'a la walima ni baara in ɲɛdɔn b'a la mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye a ka baara kɔ siri b'a kɛ mɔgɔ la a bɛɛ tɛ gansan dɛ siri b'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la yɛrɛ a ka ca la kosɛbɛ très généralement i bɛ taa sɔrɔ entreprise dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen tellement a b'a ka baara ɲɛdɔn a bɛ se mais dɔ b'a dɔn ale mago bɛ jɔyɔrɔ in na a bɛ taa karamɔgɔya dɔ fɛ yen karamɔgɔ dɔ bɛ ala deli baara dɔ kɛ o bɛ taa bɔ baarakɛyɔrɔ la an b'o dɔn ko bɛ kɛ muru kulo b'a la n'o ka d'u ye min da tusi fɛn dɔ la sa karamɔgɔba minnu sigi bɛ u b'a dɔn ko nin ye tiɲɛ u b'a dɔn ko cɛ in bɛ ka mun fɔ ko wulibali dɔn parce que mun na isumu dɔw bɛ yen muru bolo sila ne ni e ye ɲɔgɔn sɔrɔ baarakɛyɔrɔ kelen walima e nan'i ka bitigi dayɛlɛ ne kɛrɛfɛ a bɛ taa ka karamɔgɔkɛ fɛ i ka taa fɔ karamɔgɔkɛ ɲɛna n'a ye isumu in nasi sɛbɛn karamɔgɔ minnu tulo b'a la u b'a dɔn an bɛ ka ala tɔgɔ mun fɔ a kawati mun a jibiliya ibilisi dɔ kɛmɛ ka kati min munumunu a jibiliya iblis o de kɛmɛ ka kawati min munumunu wa wurudi jan tɛ dɛ hali a tɛ tɛmɛ 1300 ni damadɔni kan sila nasi n'u y'a dilan nasi in kɛcogo fila b'a ala tɔgɔ in na
o bɛ ba cɛncɛn ɲini o bɛ nasi ni ba cɛncɛn ɲami ɲɔgɔn ka ba cɛncɛn bila n'a jara e ma n'i ka bitigi kura dayɛlɛ walima e tɛ nin baarakɛyɔrɔ la o ta ba cɛncɛn fufu i ka yɔrɔ la wa wurudi ti tɛmɛ tile 3 kan karamɔgɔkɛ b'a ala tɔgɔ zikuru tile 3 n'i nana i ka bitigi kɔnɔ i sibi selima dɔrɔn e sen ka da ba cɛncɛn k'a banna n'a dara ba cɛncɛn kan n'a fɔra e ma k'i ka taa i ka bitigi la f'i da bitigi i tɛ se ka taa ni e yɛrɛ ɲɛ bɛ ka bitigi ka dɔrɔn i bɛ se ka taa so i m'a ye ekɔliden 100 bɛ yen minnu ka kalan tiɲɛna nin yɔrɔ in fɛ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u kun hakili ka di ekɔli la mɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ dabali jugu kɛ dɔrɔn ka taa bɔ i b'a tigilamɔgɔ a bɛ kɛ chômeur ye pewu a tɛ se ka taa ekɔli la n'a yɛrɛ ɲɛ dara ekɔliso kan dɔrɔn a ja bɛ tigɛ sila anw ye nin dɔ ye recherche kɔfɛ an ye ekɔliden caman ye minnu ka kalan tiɲɛna mɔgɔ y'a dɔw kɛ ko ban don walima ko fɛn wɛrɛ o tɛ dɛ dabali n'u ye ala deli baara kɛ k'a ban pewu cɛncɛn dɔrɔn n'u y'a bɔ i bɛ ekɔliso min kɔnɔ n'u y'a boyi e ye ekɔliden n'a sera i bɛ taa sɔrɔ hali n'ale de hakili ka di i b'a dɔw da tɛmɛ kilasi yɛrɛ mun bɛ bɛɛ hali n'a ye kuru 2 su hakili ka di ni bɛɛ ye mɛ depuis dabali kɛra a kama dɔrɔn a banna n'a ɲɛ yɛrɛ ekɔliso kan dɔrɔn a ja bɛ tigɛ wa a bɛ taa sigi kilasi kɔnɔ dɔrɔn a bɛ i n'a fɔ fɛn dɔ bɛ k'a kin a b'a ka minɛn ta ka wuli ka taa n'a yɛrɛ dabali de don sinamusoman 2 bɛ ɲɔgɔn ka du kelen kɔnɔ ne bɛ fɛ cɛ ka kɛ n ta e bɛ fɛ cɛ ka kɛ ta e tɛ ka t'i ka morikɛ fɛ k'i bɛ cɛ minɛ o ma nɔrɔnɔmɔ ni kɛnkɔnɔ dilan ale t'o kɛ o ale bɛ taa nin baara in kɛ dɔrɔn k'a kɛ dɔrɔn par sugoni dɔ i cɛ bɛ mankan dɔ kɛ e yɛrɛ b'i ka minɛn cɛ o i t'ale i tɛ sigi tuguni donc ce qui veut dire que mɔgɔw k'a faamu a baara fana bɛ yen k'a kɛ k'a k'i ka bitigi da la a bɛ yen k'a kɛ baarakɛyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a ka baarakɛyɔrɔ mun bɛ bɛn ale de bɛ se nin baara la bɛɛ mais n'u y'a kɛ sisan a bɛ chômeur la n'a nana bi baara kɛ sini a t'i ye n'a nana bi baara kɛ sini a mɔgɔ b'a la kuma o kuma a t'a ye a t'i ye mun bɛ nin kɛ nin ye siri donc fɛn minnu ka kalan nin n'a ka nin wuli ka bɔ mɔgɔ la o ye toroba bulu di ok toroba bulu walima ne nafolo sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ waati bɛɛ sugoni dugusajɛ ko dɔ bɛ don a kɔnɔ k'a tiɲɛ toroba bulu don donc musow u ka safinɛ in sila koko kɔnɔntɔn mais mɔgɔ dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko est ce que ni muso ye koli daminɛ ni laada nana n'i ye koli daminɛ ni laada nana k'i to tile hakɛ mun na i bi dan o tile hakɛ ma ni laada banna i b'o hakɛ de fara ale kan sari ale tɛ i n'a fɔ n'i ye koli daminɛ sisan safinɛ in na i ye tile 3 4 sɔrɔ laada nana bon o y'a bɛɛ tiɲɛnen n bɛ segin a kan tuguni non o t'ale safinɛ n'i danna tile 3 ma masala ni laada nana don mun na k'a sɔrɔ i y'a ko bana ne y'a bi sɔgɔmada na ne y'a ko sɔgɔma tilegan fɛ dɔrɔn laada nana est ce que o tile hakɛ tiɲɛna o ma tiɲɛ o bɛ jate fɛ a nɔ la mais n'a sɔrɔ i m'a ko ka ban laada b'a la ka na o y'o tiɲɛnen mais cɛ kɔni ta ye tile 7 maintenant charte kelen mun bɛ siri safinɛ in fana la n'i ye safinɛ in ko i tɛ taa bɔ banabagatɔ ye c'est à dire que e bɔra ko la sisan u y'a f'i ɲɛna ko karisa man kɛnɛ an ka taa foli k'a la o tɛ kɛ fo ka taa tile 7 ban ni cɛ don ni y'o kɛ a bɛ tiɲɛ quoi non n'i y'o kɛ kɔni o y'a tiɲɛnen f'i ka segin a ka kura ye maintenant ni o y'a charte fɔlɔ ye charte filanan i tɛ taa kaburu don na an ka taa su bila kaburu don na o fana tɛ kɛ i y'a faamuya n'o y'a sɔrɔ i ye safinɛ koli daminɛ misalila banni dɔ kɛra sisan a ka yɔrɔ la ɔ e yɛrɛ dun y'a dɔn i tɛna se k'i don u ka kaburu la tan in mɛn i ye koli hakɛ min kɛ o y'o c'est à dire n'a sɔrɔ i bɛ tile 3 tile 4 o t'o la tuguni o y'o bɛɛ de bɔlen a ma pewu i bɛ segin a kan pewu c'est à dire ni kɔni taara su bila dɔrɔn i ye mun kɛ kɔni o y'o tiɲɛnen de pewu cɛw ka côté fanfɛla la donc o dɔrɔn de y'ale charte ye mais n'i y'a ko safinɛ in ni mun y'a cɔri sila a bɛ segin ayi ni ma nin kɛ baladogo i tɛ si o ayi ni kɔni n'i ye ko a la hali mɔgɔ 2 bɛnna ka janfa dɔ la tɛmɛ i kan dɔ bɛ dɔ janfa ka na ni ala sɔnna inshallah mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ yen k'i sɔrɔlen don zikiri plus la nin waati la mais karamɔgɔ a safinɛ dilannen bannen bɛ yen wa a dilannen de bannen don mɔgɔ ka weleli kɛ dɔrɔn k'a ta an tilala safinɛ baara la depuis kunu safinɛ banna pewu an tɛna hakɛ fɔ sa nka ni minnu teliyara olu na dɔɔnin sɔrɔ a la ni ala sɔnna ma e mɔgɔ min bɛ k'i mago bɛ safinɛ in dɔ la numéro bɛ ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ ni ala sɔnna ma n b'a di ma sa n balimakɛ n balimamuso e mago bɛ professeur Makan Sega toroba bulu siritigɛ safinɛ dɔ la k'i ko i bɛ weleli kɛ minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00 223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ ni ala sɔnna ma i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e kan ka dɔ sɔrɔ safinɛ na cogo min na morikɛ bɛ n'o ɲɛ f'i ye i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna ma bamananw ko ten ko ni taama ma ban
bolo fifa tɛ ban waati tɛmɛnen tɛ waati a sebali t'a ye an ka waati sera ni bɛ dansigi bi émission na yiri kɛnɛ i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi taa an b'a fɔ allahumma salli ala al-mawsufi bil karami wal judi seli subhana rabbika rabbul izzati amma yasifuna wa salatu wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin